Salam alaikum au club radio Bamako 24 de Kana ka bɔ Mali kɔnɔna na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lasutuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo 2nan février kalo dɔ bi y'o tile 22 ye ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye sunkalomakɔnɔ ye an balada k'a fɔ bi y'o tile fɔlɔ ye jate la san kalo 8nan don hijira san 1444 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka ladɔnnen k'a fɔ lajɛrɛ min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnena Mali ni Burukina ni Laginɛ jamana olu tɔgɔ lajɛrɛba min n'i y'a sɔrɔ n'o waliyara o kɛnɛ kan an ka minisiri bɛ yen n'o ka baara ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma ale ye kuma min fɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ o kɛra ntɛnɛndon ka ɲɛsin kunnafonidilaw tɔgɔla yɔrɔ ma n'o ye maison de la presse ye o min kɛra lajɛrɛ dɔ senfɛ maa caman bɛ yen minnu bɔra kununko ni ka t'u ɲɛda kunnafonidilaw kan ka t'u ka dusubakasa yira kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bɛ min ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Segu kɛrɛfɛ Dura a yirala k'a fɔ ko wulikɛjɔ kɛra ko ka taa fure dɔw ye o yɔrɔw la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kunba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan lasɔmɔ bɔlɔkɛnaw denkɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya Dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ o ye Farabugu ye a yirala k'a fɔ ko nin waati in na hali bi gɛlɛya kɔni e ka dɔn ko kɔni o bɛ Farabugu dugu kɔnɔ an bɛ don min na ko bi k'a sɔrɔ e ka fɛn jumɛn de ye baloko gɛlɛya adamaden yɛrɛ tɛ se ka kɛ ni balo kɛ kabini sangajan suma dɔɔni bɛ taa e ka dɔn ko banna kabini kumajan maaw sigilen bɛ k'a fɔ k'u bɛ suma kɔnɔ suma kɔni a tɛ ka don fɔlɔ bɛɛ lajɛlen kamana gannen bɛ kɔngɔ bɛ ka digidenw maaw la ka fɛn min fɔ an ka jamana marabaw hali bi k'u timinanja u ka fɛɛrɛ balilen kɛ Farabugu ka se k'u dɛmɛ sumako la cogo min na kuma tɛ dɔ bi basigibaliya ka sɔrɔ ni ka se ka Farabugu datugu kabini ka dɔn k'a fɔ octobre kalo tile 6 2020 san fo sisan Farabugu kɔni ka dɔn u bɛ gɛlɛya kɔnɔ la hali bi kɔngɔ kɔni k'a bɛ ka gɛlɛya don yen u ka fɛɛrɛ balilen tigɛ Farabugu bɛ se ka labila cogo min na an barana k'a fɔ bi diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ bi na ni k'an ka jamana lajɛ k'a fɔ bi Farabugu ka dugu dɔ datugu ko dugu kelen kɔni bɛ kamana gan de la waati kelen min kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ bi na n'an ka mara bɛɛ lajɛlen dilen bɛ an lakanabaaw ma o kɔni kelen bɛ ka maa caman kɔ kamana na a fɔra sa nka kuma kolomana tɛ da wulikajɔw ka se ka kɛ Farabugu ka se k'ale libéré n'o tɛ sumako kɔni tiɲɛna la k'a ko a gɛlɛya kɔni ni dumuni ma taa nin waati na Farabugu kɔni kɔnɔ na i ka dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni ŋankura ko bɛ sɔgɔma an bɛ dugawu kɛ ala kana s'o ma n'an bɔra yen Union africaine olu ka lajɛrɛ min n'i y'a sɔrɔ o tun b'a la ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen anw ka jamana 3 Mali Laginɛ jamana ani Burukina jamana olu kun an kɔrɔfɔ o senfɛ an ka minisiri min n'o ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma ale tun b'a kɛnɛ kan n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ Ablaye Diop ye ale y'a to a kɛnɛ kan yen nɔ lajɛrɛ in kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. An bɛ Addis Abeba n'o ye Ethiopie capitale ye an nana yan Union africaine n'o ye farafinna jɛkulu ye o jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔnye de bɛ ka kɛ Addis Abeba o ɲɔgɔnye kɛrɛfɛ an ka jamana 3 n'o ye Burkina Faso Laginɛ ani Mali an ka jamana ɲɛmaa 3 n'o ye colonel Assimi Goïta n'o ye Mali jamana ɲɛmaa Burkina jamana ɲɛmaa n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ni Laginɛ jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Mamadi Doumbouya olu 3 olu de y'u hakili fara ɲɔgɔn kan ka ŋaniya sigi n'o ye k'a fɔ ko an ka jamana 3 an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka bɛn ani lakanani ani sɔrɔ sira yiriwa k'o sabati an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ aw yɛrɛ hakili b'a la o hakilina nin kɔnɔ ɲɔgɔnye kɛra ni février kalo tile 9 Wagadugu n'o ye Burkina capitale ye an ka jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔnye min hukumu kɔnɔ an y'a yira k'a fɔ an ka jamana 3 n'o 3 bɛ transition n'a fɔra ko furancɛ fanga o sigilen b'o jamana 3 la k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a lajɛ an bɛ se ka baara kɛ cogo min ka badenya ani kelenya sabati an ka jamana ani balimaya ko sabati an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ fana an ka jamana 3 ni furancɛ fanga minnu bɛ yen an bɛ hakilina falen kɛ cogo di ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que o furancɛ fanga ninnu ka se ka kuncɛ ni kalafili ye kalafili min bɛ stabilité ani lakanani ani fanga tacogo ɲuman o sabati an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o kun ye baara kun fɔlɔ ye ɲɔgɔn ye min kɛra Wagadugu février kalo tile 9
kuma fan filanan ye k'a fɔ an ka jamanaw fana u bɛ na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ fɔ ma ko développement économique ka sɔrɔ siraw yewa ni ɲɔgɔn cɛ k'an ka jamanaw kala ɲɔgɔn na k'u surunya ɲɔgɔn na ka siraw bila an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka to mɔgɔw ka se ka taa ni ka segin kɛ an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ siraw yiriwa n'o ye k'a fɔ ka intégration ni coopération k'o sabati an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. An balodan k'a fɔ ni tun ye ministre Abdoulaye Diop ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ min da ka di an ka jamanaw la yarabi Ala k'an bila sira kan n'an bɔra ye an balodan k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ sara kisɛ min n'i y'a sɔrɔ n'o taara mara cɛma bɔli kama o baara minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ o bɔra ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɛnɛn don fo sen fɛ an ka jamana kɔnɔ na Mali y'a yirala k'a fɔ district kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ n'o ye kelen o ye Bamakɔ ye wa Bamakɔ bɔra mara yɔrɔ 6 la ka kɛ 7 ye o kɔfɛ maire kelen dama de bɛna sigi Bamakɔ bɛɛ lajɛlen kunna a tɔw bɛna kɛ conseil ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ ka sila arrondissement k'olu sabati an ka jamana kɔnɔ na dɔ yɛrɛ tɛ dɛ min ka dɔn ka bolofara caman bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka bolofara ba kelen k'o de bɛna k'a kun ye nin baara in kɛli la CNT kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ kulu min bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen b'a kun ye u yɛrɛ ɲɛnabɔli ma o maa dɔ ye Abdoulaye Cissé ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. Loi dɔw bɛ yen nɔ an bɛ se k'a fɔ min ye Bamakɔ state ye Bamakɔ kun ye 6 communes ye maintenant Bamakɔ yɛlɛmana ka kɛ 7 communes ye n'o ye Kalabankɔrɔ ani Kabala ni Ngolobugu ninnu olu farala commune 6 kan Bamakɔ kɛra commune 7 ye désormais mais a bɛna bɔ communeya la a bɛ kɛ arrondissement ye ni Ala ma basi kɛ o bɔlen kɔ a la Bamakɔ bɛna kɛ maire ba kelen de ye wa maire ba kelen ale de bɛna Bamakɔ gérer a tɔ bɛɛ bɛ kɛ conseil ye o fana an y'o loi voté Ala barika la o bɛɛ bi Bamakɔ stati de kofɔ maintenant même malien bɛ concerné o découpage min kɛra 2012 ni a degré taara k'a fɔ ko dugu dɔw bɛ yen n'o ye cercle dɔw olu kɛra région ye mais région ninnu u kun tɛ ka baara kɛ Ala barika la an ka nin loi in na an y'a voté désormais o ye région de ye région ka kan ka règlement fɛn o fɛn si olu fana b'a suivi tɔw nɔfɛ n'o ye Kita ninnu ye n'o ye Ɲɔrɔ Buguni Cala Baɲangara Douanza olu bɛɛ kɛra ye Ala barika la maintenant bi an bi se ka jate bi Mali bɛ komi région 19 district fana ye kelen de ye maintenant o de kɛ commune 6 a kɛra commune 7 ye mais a bɛɛ bɛ kɛ maire central kelen de o bɔlen kɔ a la fana code de collectivité n'o ye ka code di dugu bɛɛ ma ani commune bɛɛ ma o fana kɛra maintenant ni dugu min lajɛ si code ni si code tɛ kelen ye ni Kayi ta n'a code de don ni Segu ta n'a code de don ni Gawo ta n'a code de don o luwaw fana votera maintenant min ye dugu bɛɛ cercle ni arrondissement ani commune u k'a dɔn u tugulen bɛ région min kɔ n'o ye découpage yɛrɛ ye maintenant a bɛɛ kɛra bi Mali yɛrɛ ka se ka a carte sɔrɔ min bɛ se ka défend c'est-à-dire diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la k'a fɔ nin de ye Mali dugu ye nin de y'a région ye nin de y'a quartier ye nin de y'a fɛn ye an ka autorités y'a jira o tun b'u sɛgɛn kosɛbɛ kɔfɛ o ni fɛn ninnu na maintenant n'u ɲininkara yɛrɛ u tɛ se ka fɛn dɔw fɔ parce que sɛbɛn na fɛn dɔ bɛ yen nɔ mais i bɛna sɔrɔ a pratique la a tɛ yen nɔ Ala barika la an ye olu projet loi fana voté maintenant an bɛ se k'a fɔ bi Mali ɲɛdan kura dɔ sɔrɔ nin baara in na parce que an ka commission n'o ye commission administration territoriale n bɛ se k'a fɔ an ye kalo 2 ani dɔɔnin de kɛ ka nin baara kɛ don dɔw la an bɛ a daminɛ sɔgɔma 9h fo sufɛ don dɔw la safo yɛrɛ bɛ ɲini k'an sɔrɔ a baara la an ye novembre ni décembre bɛɛ k'o la novembre laban ka na décembre la ka na janvier la an y'o bɛɛ k'o la mais Dieu merci bi a résultat yera parce que a loi sera ka voté maintenant an bɛ se k'a fɔ bɛɛ kɔntana CNT président ka fara ministre kan ka fara tɔw bɛɛ kan bɛɛ kɔntana vraiment baara in kɛra cogoya min. An balodan k'a fɔ ni tun ye Abdoulaye Cissé ni tun y'ale kan ye wulikajɔ in sen fɛ an balodan k'a fɔ marabolo caman bɛ yen olu sɔrɔla ɲɔnɔ ale cercle kɔnɔ la Sogolo tun bɛ yen n'o tun ye Suala ye olu kɛra u damana cercle ye n'i y'a sɔrɔ y'an ka cercle yɛrɛ ye ka taa se Nampala fana ale fana kɛra damana cercle ye an balodan k'a fɔ nin baara min kɛra yɔrɔ caman na dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin hakilila min talen filɛ ko nin kɛli ka kan dɔw y'u ka nisɔndiya yira sen fɛ dɔw ka fɔ la cercle in dama tɛ dɛ wulikajɔw ka tila ka kɛ ɲinifɛnw olu ka se ka k'a kɔnɔna na sango a kana kɛ tɔgɔ ye baaraw bɛ se ka bila sen kan cogo min na ɲɛta fasodenw b'a nɔfɛ cogo min na k'a bila o sira kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an balodan k'a fɔ ntɛnɛndon wulikajɔ min kɛra n'i y'a sɔrɔ o ye Isa Kawudim ka fara tɔn dɔw kan n'olu tun bɛ kunnafonilaw tɔgɔ la du kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya maison de la presse la o baara min kɛra n'u tor'u ka lajɛrɛ la an balodan k'a fɔ ni maa dɔw nana u sɔrɔ ye ka se ka kɛ gɛlɛya ka ɲɛsin baara in ma o baara min kɛra maison de la presse n'o ye kunnafonilaw tɔgɔ la yɔrɔ ye ka se k'o yɔrɔw kari an balodan k'a fɔ ka cɛnni ta ka ɲɛsin o yɔrɔw ma o baara min kɛra kunungo yɛrɛ politique tɔn caman bɛ yen ni ka fara maaba caman kan minnu taara u ɲɛ da kunnafonilaw tɔgɔ la yɔrɔ kan ka tila ka taa yira kunnafonilaw la k'u bɛ u kɛrɛfɛ su ni tile
ni ngote ni kuye wane ni chef la kaka nga jamana kona ko jamana nyama ko wuli ku joro la nywana wu fuka sirin dana ni ngana kebli o bara munun kera o kene kami ka do ka fo parti politique me ni asono e pare nai o luka secrétaire général ni asono batali ke jigiba keta ni bele kale ma pepera ale tumbe kene kan jigiba keta kuma mi fo kene kai kunu o fle anana kuna foldia o fein sabuni doye mo shuka ba wuli ka ba shuka anye démocratie de anye keleke pour la liberté d'expression la liberté d'opinion min kela ku c'est tellement inadmissible donc abi beha ou jabeka ka wuli ki jo an intérêt de man ça ne doit pas continuer sans min kela munu ya ka fanu kanyaki anaku yudi ka on est d'accord avec la presse on est d'accord avec la maison de la presse on est d'accord avec tous les journalistes on en a ya sabu min kela hakli wuli ko kundo ko kam ro baliku hakli la fa jamana kunka imam ro fani imam balini ama démocratie kala ko kan on dit démocratie de jaw di révolution yaw di la liberté d'expression malla donc na ka ko o kungulu ba di mamuli kanjo presami yire ni boldi amba kan yire di fana o ti parrainage folo ko fo kam 2016 ango na manya kele tan yoro munani amenela sigila ka kuma yoro munani shia sigila ka yoro munani sema sigila ka kuma yad nun fana ye maliyen ye marfato ka jona kama am siga sigila kuma ku fana maliyen ay mugu ta ka jona kama am siga sigila kuma anga don mugu ni kisete kele be ban o de ato anyi ni papier siga fasido mo ka don ga fo démocratie kele beke kele di mi ye maison de la presse so ko ni mo ma woli ku jo be se ka kamene kele ngili ka so wali ka parti siège la o de ato ango ni ye duga mo shu ko ba ko wuli ka bon shu kan min kele kunu tamatama wale ba de do o la mi wele quand c'est jamana autorité o de ma transition mo ko ka wuli ku jo ka seka kele ke mo mu ni jadi ko bi ankan ku mu ne ku di jugement ko juger o la abi seka tama mo ko chamana ambo de ni ambalo den ka foni tu parina krene na uluka chebo kenekan jigiba keta ni tu ale kanye wala nyere senfe me ka do fo Jibril Diallo ale re tumbe ka do ka fo akodula bara inkera choko mena ale tumbe ka do ka ko nyere senfe ay pama min fo anga Jibril Diallo anga lame kala ngo problème o be albi ama so ba ibe ka kola corruption à ciel ouvert yere sabuke o bébé albi amero mena mais en boro de kama ni mo mi dolo tiala kakla ka boko flikero la mais non na ko abna kuma abe ka glan ne malien ne do tout kon problème c'est quoi malien be kele ne bu mais bi e mo mi kenen yere kan kawji mere ko sigire be sema si président le kerefe kawji mu bu boro sema si kele na kakla ka para pulo nunu ka olu muru masonga para M5 mais masonga para ibe ka tene ka ko parce mali ta ka bulu mai kakla ka para mo de ali batilu ka para aras pas nunu ka para on yere ka bede ko mais donc ça veut dire que mali de fumé il faut que les gens comprennent cela maintenant o wakati tele mo do fele be ko asimi ay asimi de to ko mewda asimi gla ka banderole bo kawji mi kama effectivement kawji de a organisé mais ni nana ni yoro sula ye mo were malien be ba ko moi je pense que tous les centres ça va être action là on va faire le senté mali rebe mi mala bino accord d'Alger mune marfata mali kama on be point de presse que on be gouvernement ko on be attaquer we senté on be attaquer beaucoup na maison de la presse dans ça na mo go be na ko asimi to ko la ko na so depuis là mais je ne sais pas ni mo ko ro do ma fam ne kam ka be je ne sais pas ka dukuna on be se mo mu mayambi o be mo mu se mo mu mayambi on nu o kele no no lu de ko ni ko ngabi o mo kele mu be fala be o mo kele ne li kare mu me ni ko élection ke balia wo ko be ka ke awde no parce que awde bora ibe ka donc ni plani make ni ne ma yo kala go yo horon kulo ya ne wuli kum be fle kana kene nga ka ni mo ye nya fu ye to na iko pulo nu ndo munu maliko bo lu ko munu be ta ka tie ni société civile ne malien ni mi na la kala kawjim la me pata mba ay M5 keleke takla ka ta suro su suteni ka suro kala ka bu ndo fe ka bila kuma malien onye ne pudo la me ne malien ti ango ni mo ye una na ukule la conférence de kawjim rek madame ne dron oui fin d'amener oui vous êtes là bora fam be c'est une perturbation bon au début on pense que les malien woli la bibina mali okolde ni afamba imite étudiant il va so élever je sais que mobilisation okolde wo là ni fait ku be c'est dans nous dans c'est des maliens maintenant on na vous êtes là fiel ndamne na afara ku tu nous na ku kuma la me o kan udadi o dadeli de marqué et on continuera à faire maintenant mo na ku udadi on a vu que perturbation est de Rome là les banderoles de bon et banderoles là en événement ka ku sinere de les mener la manière là je vois on suit pas un manipulateur oui kaudim photo ba donc c'est là Jésus dit que c'était une perturbation et au coffre maintenant mo là bon infiltration tout ça lu be mo re ni bolo mais mi ngoni nyami esa mi go refo maintenant on regarde ça munu organisateur oui olu la pour la pousser donc we chez you ka we ro kase awre beti ani ko kuma refo ni zone ni ambalo den ka foni tu Jibril Diallo kanye mi ye kuna fondla utola duere nyema bani ya suru bandugu dante bara inkere kecho mina
a y'a ka dusumɛkasa yira Banjugu Dante kuma min fɔ waleya in sen fɛ an ka lamɛn. An jɛlen don valeur dɔw de ma. O valeur ye mun ye? O ye démocratie ye. O valeur ye sigikafɔ ye. Anw bi yan maison de la presse la bɛɛ ta de don. I bɛna i b'i fɛ ta de fɔ. Mɔgɔ bɛ jɛn n'a ye, mɔgɔ tɛ jɛn n'a ye. Ni min ma jɛn n'a ye, i fana bɛ nin ta fɔ. Mais ɲɔgɔn agresseli ni yɔrɔ kari min donnen filɛ a ko la nin anw tɛ nin dɔn. Politique mɔgɔ minnu wulila ka na se an ma walasa k'u ka solidarité exprimer k'a yira k'a fɔ ko min kɛra k'a ma bɛn olu ka kɛta de fɛ. Sabu min kɛra effectivement a ma bɛn. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye agression ka kɛ maison de la presse la. Jamanaden jigi ye sariya de ye o. An bɛna sariya don tigiw sɛgɛrɛ ka plainte kɛ. Ni plainte kɛra ni minnu y'a kɛ enquête ka kɛ comme vidéo bɛ yen photo bɛ yen témoignage wɛrɛw bɛ yen a ka dɔn jɔnni don mun na jɔnni bila a la pourquoi on veut savoir. An balodan ka fɔ ni tun ye maison de la presse ɲɛmaaba ye kɛrɛnkɛrɛnnena Banjugu Dante ye a fɔra cogo min na ma a b'i fan jɛgɔ ni sogo la ka sɔrɔ i ma kolo bɛɛ kari-kari n'a fɔra bi an ka jamana kɔnɔ la an bɛɛ lajɛlen de ye maliden ye n y'a fɔ n bɛ segin a kan e ta ti fɔ o de ye gɛlɛya ye wa nin n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ nin de fɔ kunnafonilaw tɔgɔla yɔrɔ kunnafoni diso kunnafoni baarakɛlaw nin bɛɛ kan ka jɔ camancɛ de la ni min nana o ta bi fɔ ni min wɛrɛ nana o ta bi fɔ a bi fɔ fasoden minnu olu de b'a jalatigɛ nka ne ta bi fɔ karisa ta ti fɔ o ye dabalibanko de ye wa min bɛ n'i y'a sɔrɔ ni maa caman bɛ yen ni olu ka kɔlɔsili bɔr'o kan kunun kɔni ka se k'o kumaw lase ka nin ɲɔgɔn kɛ an ka jamana kɔnɔ na ko communiqué ma kɛ wa o kɔfɛ min ye sariya tigilamaw ye k'a fɔ nin baara min kɛra an b'a kɔn wa ni ala sɔnna ma an bɛna wulikajɔ kɛ nin baara in ni k'a ɲɛɲini kow ma k'a la maa caman bɛ yen minnu bɛ k'u ka dusumakasa yira an bɛ fɛn min fɔ an ka jamana kɔnɔ na ni damakɛɲɛ ma na jamanaden yɛrɛ hukumu kɔnɔ la dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'an b'a fɛ o ka ban gɛlɛya bɛ dɔn an bɛ dugawu kɛ jamana yarabi ala k'a kolosuma n'o tɛ kunnafonilaw tɔgɔla duba maison de la presse nin bɛ yen bɛɛ de kama nin bɛ yen Mali kɔnɔ ni Mali kɔkan na ni maa o maa nana hali ye dunan ye k'e bɛ fɛ ka na fasodenw kunnafoni e bɛ taa i ka t'i ka hakɛw tara ka sɔrɔ k'i ka baara k'a kɔnɔ ka tila k'o fulonkolon ci tan an b'a ka fɔ nin ko ye ko min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ fu kan ka siri nin dan na maison de la presse yɛrɛ kabini an ka jamana kundi kɔrɔ n'i y'a sɔrɔ ala ma ɲinina Amadu Tumani Ture la o de ye a yɔrɔ in ka se ka baaraw k'a labɛn ka di faso kunnafonidilaw ma o waati kelen kɔnɔ ɲɛmaa minnu bɛ yen ka taa se an filɛ fiɲɛ sira min sanfɛla la bi o ɲɛmaaya so kɛrɛnkɛrɛnnen o sababu ɲuman yɛrɛ a yirala k'a fɔ k'olu de ye sɛbɛn kɛ ka taa ɲini jamanatigi fɛ a ka yɔrɔ d'u ma n'o ye maison de la presse ye kunnafonilaw tɔgɔla yɔrɔ o kɛra musoba minnu ni cɛba minnu fɛ n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ sigi ka ɲugu nin waleya ninnu na an bɛ fɛn min fɔ u ka sabali bɛɛ ka t'i ka baara kɛ tiɲɛ kɔnɔna na maa kana dankari maa la sango kunnafonilaw yɛrɛ ka baara in hukumu kɔnɔna na tiɲɛ na nin ye gɛlɛyakoba ye an bɛ dugawu kɛ a kɛbaw hali bi ala ka hakili ɲuman d'u ma wulikajɔ ka se ka kɛ sariya fɛ ka tɛgɛ da nin ko kisɛ kan ni ala sɔnna ma kunnafoni fɛn ma bɔ la o kɔfɛ o bɛɛ le pratique na d'aw ma ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye durakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnena ka lɔra k'a fɔ segu marabolo don n'a fɔra dura o tɛ i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ ye bi yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ n'a dogolen bɛ kabini sangajan waleyajugu kɛbaw n'o ye jariwala tigilamaw ye u ye munumunu zalo ta o yɔrɔw la ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma kosɛbɛ a yirala k'a fɔ ko dɔ ka furancɛ in kɔnɔna na ko su dɔw taara ye maa 13 bɔɲɔngo u bɛɛ lajɛlen kan tigɛlen bɛ a baara in kɛra cogo jumɛn de la ɲɛ ma se ka sɔrɔ kunnafoniw na min ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ in mara maa dɔ ye ale b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan e ye jɔnni ye ne tɔgɔ ye Ibrahima Diallo ka bɔ Dura ndene février kalo tile mugan tuku dɔ kɔnɔ an nana mɔgɔ salen o sɔrɔ mɔgɔ minnu kantigilen don dɔw n'u kunkolo yɛrɛ de tɛ ɲɔgɔn fɛ i tɛ se k'u dɔn bilen yɛrɛ sibiri tɛmɛnen ko sibiri armée Mali nana ni ka avion ye yɔrɔ ninnu na su in kɔnɔna na an ma se ka taa yɔrɔ in lajɛ an ka bagaw gɛnnaw de taara poyi su ninnu kan su ninnu mɔgɔ sugu jumɛnw don mɔgɔ ninnu kɔni bɔlen don fulala mɔgɔw de la maa kelen de bɔ an b'a fɛ bamanana mɔgɔ de la mɔgɔ 13 hakɛ de don aw t'a dɔn n'u fara maa minnu kɛra sababu ye anw ma se ka kunnafoni jɔnjɔn foyi sɔrɔ a la yɔrɔ in ni Dura cɛ a tɛ tɛmɛ kilo 12 anw kɔni ma se ka ɲɛ jɔnjɔn foyi sɔrɔ a la fɔlɔ u falen bɛ fa n'o sugu jumɛn b'u la o bɛɛ kantigɛlen don kisɛnɔ foyi t'u la bugɔlinɔ t'u la o bɛɛ lajɛlen kantigɛlen don dɔw n'u kunkolo yɛrɛ de tɛ ɲɔgɔn fɛ aw ko a bɛɛ lajɛlen ye filalamɔgɔ ye mun kelen kama mɔgɔw kantigɛlen bɛ taa ye maa 13 k'a sɔrɔ o yɔrɔw la mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ yen ni magamakolo la mun de la o bɛ ka kɛ Ablaye anw yuru fɛ kɔni nin kɔni ye siyako de n'o tɛ an bɛ maliyɛndenw ye ni armée nana sisan sugu kɔnɔ ka na sugu kɔli i b'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ minnu minɛ olu bɛɛ bɛ kɛ filalamɔgɔw ye mun de la fulaw dama bɛ minɛ ka siya tɔw to yen mun na o ye armée de ka doni kɔnɔna ye seereya dɔ b'aw bolo k'a fɔ ko tigitigi ko ninnu de y'a kɛ wa
sereya min be an bolo dongo mali armée be yala la avion na anga yoro nunu na segu marakon na kata mogo min iba sara abe fulala mogo yi mun la armée bi fulala mogo dama mene ka siya wɛrɛw to o yɔrɔw la ye armée bi songa fo ko munu be jihadiste yala ulu ye fulaw ye ka soro mali siya bele jele de bala o bɛɛ be sena muna ɲɛ bi sin fulaw dama ma nin kɛlɛ ninnu kɔnɔ la u b'a fɔ ko kungo kɔnɔ fulaw de jihadiste ulu de bi tiɲɛni kɛ jihadiste ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ minnu na a bɛ fɔ ko ulu de bi fulakaw fɔ a donna da bɔra ta maa bi se ka tiɲɛni kɛ ka taa wali kan fɔ ka sɔrɔ i t'a siya ye mɔgɔ minnu suyera aw ko a t'a dɔn maa minnu y'a kɛ munna aw b'a la ka tɛgɛ ŋɔni ɲɛsin mali lakanabaaw ma avion de nana jigin yɔrɔ ninnu na anw b'a dɔn anw ka yɔrɔ ninnu na maa si tɛ maa min bɛ se ka mɔgɔw faga tan nɔ dɔw ko jadewala tigilamaw u bɛ cɛni baw kan ko foyi tɛ fo la u bɛ se ka marifa dogo ka tila ka walejugu ta ka ɲɛsin mɔgɔ man kan ko ni maga kɛra u la ko maa dɔw b'u lafasa k'a fɔ k'olu ka siyaw de don e bɛ jaabi jumɛn dɔw kuma la ne ma da la n'a sɔrɔ la ni armée yɛrɛ yaala na n'a ni jihadiste yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ armée tɛ yaala ka taa to o yɔrɔ ninnu ma wa armée bɛ taa jigin suguw kɔnɔna na ka taa don garibaliw kɔnɔna na ka taa mɔgɔw minɛ i b'a sɔrɔ minnu ye bagan feerelaw ni walima minnu taar'u ka nafɛnsaw na jihadiste tɛ don sugu kɔnɔ jihadistew bɛ ye kungo kɔnɔna de la an ka population mɔgɔw bɛ taa minɛ sugu kɔnɔnaw na o yɔrɔ ninnu tɛ jihadiste ɲini yɔrɔ ye o anw yɛrɛ bɔra kunnafoni dɔw kalama dɔgɔ firi ani sogolo jihadistew taara ka taa mɔgɔw faa fo sugu camancɛ la aw ko jihadistew tɛ taa sugu la mun de la a b'o kuma in fɔ o ye yɔrɔ wɛrɛ fɛngɛ de n'a sɔrɔla kunnafoni n bɔra kalama walima n y'a mɛn kunnafoni dilaw fɛ o de bɛ se ka kɛ n'o tɛ an ka mɔgɔ minnu minɛnen de yan nɔ anw tigɛ b'a ka jihadiste situ la o tuma minnu taara o kɛ u taara gendarme ka fa dɔgɔ firi sugu la ka taa sogolo ka taa sugu la jihadistew ka taa mɔgɔ faga hali bi kuma caman aw b'a fɔ ko jihadistew tɛ ye sugu la mun de la a b'o kumaw fɔ Ablaye Kulbali ne ka nin kuma in kɛ ka jihadiste defa ne tɛ ka armée defa ne ka nin kuma in kɔni tiɲɛ tiɲɛ la armée yɛrɛ kɔni nin tɛ jihadiste ko ba nin bɛ dɔ de fara a kan ni armée mɔgɔw ye kungo kɔnɔ la tamasiyɛn jumɛn de bɛ jihadistew la ko u bɛ dɔn k'a fɔ ninnu de ye jihadiste ye ninnu tɛ jihadiste ye a tamasiyɛn ye mun ye anw kɔni tɛ jihadiste yɛrɛ dɔn aw ni jihadiste tɛ sigi anw kɔni ni anw ye dɔrɔn aw ni bamananw n'an ka fila anw bɛɛ de ye kelen ye i bɛ se k'an ka bamananw fana ɲininka n'a sɔrɔ la sɛgɛnna sugu la n'a sɔrɔ la jihadiste bɛ don ko jadewala tigilamaw ye wulikajɔba kɛ durayɔrɔ la ko fo k'a jira k'a fɔ ko dura b'olu ka yamaruya kɔnɔ la waati tɛmɛnenw na o kuma ye tiɲɛ ye wa anw ni dura cɛ kɔni tɛ tɛmɛ hali kilo 2 ɲɔgɔnna kan nka ne ma b'o kalama ne ma jihadiste ye dura mara la yɛrɛ n ka kuma laban ye min ye armée mali u ka u janto u ka baara kɛcogow la nin tɛ kɛlɛba fo sigi ka fɔ de ka fɔ nin ko in na u ka siya wolomani dabila mɔgɔw ni ɲɔgɔn ye an balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye ibrahima jalo ni tun ale kan ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi ala k'a basigi ka fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan tiɲɛ ni ala ka kan anw ka jamana in kɛlɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ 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 tuma caman i b'a sɔrɔ marifa bɛ ci an ka sɔrɔsiw k'u bɛlaw ye walima u taatɔla yɛrɛ ka marifa ciw la n'u ye maa dɔw minɛ o yɔrɔ sen fɛ k'a kɛ ɲɛ b'i la walima i ka dɔn k'a fɔ n'u gɛnna maa minnu don caman bɛ u bɛ kungo de kɔnɔ na u bɛ marifaw fili ka tila k'u dogo cogo dɔw la n'u sɔrɔla ko marifa t'u bolo ko civil taara faga o de bɛ fɔ a caman na fo an k'a dɔn kɛlɛ in an ka lakanabaaw bɛ dɔn de fini min b'u la u ka mɔbiliw o tamasiyɛnw bɛ dɔn maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu b'u kɛlɛ n'o ye jadewala tigilamaw ye fanba bɛ fini foyi t'u la k'a fɔ k'i b'u dantigɛ ni fini min ye wa u bɛ se ka yɛlɛma ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ nɔsi fari b'u kan n'o waati kɔnɔna na fo an bɛɛ lajɛlen de ka jɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan ka tila ka hakilila di maa caman bɛ yen hakilila k'i ka maa dɔ ta la i b'a sɔrɔ o b'a la n'an jɛra k'a ko jateminɛ ɲɔgɔn fɛ a dɔ wɛrɛ la kɛlɛ in a kɛlɛli a bɛ kɛ nɔgɔyafɛn ka ɲɛ s'a ma an bɛɛ ka jɛ ka ba kɛlɛ siyako kana kɛ an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn maa min bɛ n'i k'i bɛ fɛ ka gɛlɛya don an ka jamana kɔnɔ an bɛɛ ka jɛ k'an tɛgɛ ŋɔni ɲɛ suma n'o kɛra gɛlɛya kɔni u bɛ bɔ an da la an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ ten ka fɛn fara nin bɛɛ lajɛlen kan wulikɛjɔw bɛ sen na nka hali bi u ka sigafɔ ni k'olu n'u don n'o bilala senkɔrɔ jamana in basigi ni ala sɔnna ma dɔ tɛ fɛn dɔ dɔn o donna na u kama ni sigafɔw sigira sen kan nin kulu bɛɛ lajɛlen maa bi sɔrɔ min bɛ se ka kuma u fɛ sango bi an ka segin ka na sigafɔw hukumu kɔnɔna na k'o fara kan ka kɛlɛ to senna n'o kɛra basigi bɛ sabati ala k'o hakilaw yakubaya n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ CNT kɛrɛnkɛrɛnnenya piyenew olu yɛrɛ jɔyɔrɔ jumɛn de b'u la ni bi denmisɛnninya mun de kan ka kɛ o kɛra sababu i ka dɔn k'a fɔ CNT kɔnɔna na olu ka ɲɛma ni ka se k'o bisimila o kɛra maa min fɛ min ye alu ge ye wulikajɔ in kun ye fɛn jumɛn de ye ka piyenew kunba ye kuma min fɔ o filɛ
nya kanun bi ka se société civile mogoma jekulu munun be société civile kono no e sifin jekulu ye o ye muso jekulu bi ani association des pionniers de be ɲɔgɔn fɛ bɛɛ don jamana kono bi association des pionniers jamana den munun do association munun cɛsirilen do faso kanu na u cɛsirilen do faso dɛmɛli la donc an ye ɲɔgɔn ye an ye kuma ɲɔgɔnya kɛ jamana taabolo la gɛlɛya jumɛn bɛ jamana kɔnɔ jeunes ka rôle bɛ se ka kɛ mun ye pour que ka gɛlɛya bɔ yen gɛlɛya jumɛn bɛ an ka transition kan bi bi in na société civile bɛ se ka mun de kɛ walasa k'o gɛlɛya bɔ yen société civile fana bɛ se ka wulikajɔ jumɛn kɛ kumakan jumɛn ta ka a bila ɲɛfɛ walasa gɛlɛya min b'an ka jamana kan a gɛlɛya bɛ se ka bɔ yen cogo min na bon bi an bɛ don min na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'a fɔra lakana caman kɛra a la mais a ma ban denmisɛnninw dun jɔyɔrɔba de bɛ lakana ko la parce que denmisɛnninw de bɛ se yɔrɔ caman na denmisɛnninw de fana bɛ ta k'u utiliser k'u kɛ kɛlɛkɛminɛn ye kɛlɛkɛminɛn min b'a to an ka jamana bɛ fɛ ka taa sira min fɛ n'o ye terroristes ka wulikajɔ ye ka sen don o kɔrɔ donc denmisɛnnin minnu fana don i b'a sɔrɔ u tɛ baara jɔlen na u tɛ ci jɔlen na donc a ka kan u ka kunnafoni pour que u k'a dɔn k'a fɔ o wulikajɔ o bɛ se ka dɔ bɔ terrorisme la parce que n'olu y'u sen bɔ caman bɛ bɔ a la parce que denmisɛnninw de b'o baara kɛ. olu gɛn fɛ u y'a fɔ cogo min na sifinnakaw ka se k'olu timinadiya jamana in a kanu ka se k'u bila o sira kan an bɛ dugawu kɛ ala k'o kɛ n'an bɔra yen kan u k'aw ka jɛkuluba dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ ye kayikaw minnu bɔra kayi marabolo kɔnɔ la olu ka faraɲɔgɔnkulu u ye faraɲɔgɔn kɛ u mago bɛ mun na bi ka ɲɛsin ɲɛta yɛrɛ ma ka ɲɛsin kayi marabolo ma a ko ɲɛma kayiru dugure ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Kaderka yɛrɛ ye min ye kayikaw minnu bɛ Bamakɔ yan olu ka farankan tɔn o de tɔgɔ ye Kaderka k'a bɛn ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka u ka fɛlaw ta ɲɔgɔn fɛ min mana kɛ Keɲeba an bɛɛ b'a ta ɲɔgɔn fɛ min mana kɛ Ɲɔrɔ an bɛɛ b'a ta ɲɔgɔn fɛ et ainsi de suite les 7 cercles de l'ancienne région parce que an b'a la projet dɔ votera k'a fɔ ko Kayi cira région 3 ye voilà hakaja an kɔni b'a fɛ k'an ka taa ɲɔgɔn fɛ parce que ala de y'an furu ɲɔgɔn na voilà hali sigida cogo ani an ka tariku cogo ala de y'an le ɲɔgɔn na mais ni faamaw nana k'a fɔ k'an ka kɛ tan an bɛ tɔgɔ la Kayi bɛ yen Kita bɛ yen Ɲɔrɔ bɛ yen mais anw société civile an kɔni b'a fɛ an bɛɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ de parce que an ye projet caman daminɛ u bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ de Kadɛra kɔni y'o ye o cercle kɔrɔ ye o région kɔrɔ ye o cercle bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ ka se ka ciw dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka région na ayiwa Kadɛra kɔni ta ye ka damakasi de kɛ an ye damakasi kɛ an ma dan conférence dɔrɔn ma ta document an y'a da ministre ka tableau kan an y'a da premier ministre ka tableau kan an y'a di administration territoriale parce que ale de bɛ jamana mara voilà k'a di Kayi gouverneur ma k'a di Kayi conseil régional ma cercle fɛn o fɛn bɛ Kayi mara kɔnɔ an y'a di u bɛɛ ma kelen même les conseils de cercle an y'a di u bɛɛ ma donc alhamdulillah a kɔni taara bon donc an bɛ sigilen k'u makɔnɔ ka damakasi kɛ Kadɛra fɛla ye min ye dɔrɔn jamana ka yiriwa an ka basigi mais kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ ni fiɲɛ wulila bɛɛ bɛ ka ɲɔmugu de kan donc an Kayikaw gɛlɛya dɔ b'an kan a bɛ bawule dɔn beaucoup de bawule donc a bɛ Kita cercle Jɛma cercle Kolokani cercle a b'u don ni ɲɔgɔn cɛ ani Kati cercle c'est 1 million d'hectares bandu dalen bɛ yen hali suro ne ye fɛn dɔ sɔrɔ ka bɔ karitakaw dɔ suro dɔrɔn ne peut-être n taara n b'o o fɛn cɛw ma ko o dalen bɛ yen u ko ni mɔgɔ y'u kɔfɔ u bɛ min kɛra u b'o dɔn voilà donc anw b'a fɛ de i y'a mɛn attaque fɛn o fɛn bɛ kɛ Kati sira la o Kita sira la o Kayi sira la o o bɛɛ yen de ne bɛ wula kɔnɔ in dɔn parce que n ye san 15 kɛ recherche la yen nɔ n b'a dɔn o dalen bɛ dugu foyi t'a kɔnɔ wula kɔnɔ de wula putan voilà donc anw b'a ɲini gouvernement ka solution sɔrɔ o de la ka taa k'u gɛn ka bɔ yen an k'an yɛrɛ sɔrɔ. ni tun ye Kayiru Dugure u y'a fɔ cogo min na Kayi ka ɲɛta don u bɛ fɛn min nɔfɛ n'o ye ɲɛta ka ɲɛsin Kayi marabolo ma ala k'a sabati n'an bɔra ye tabakotokaw fɛ a yirala k'a fɔ ko sanu baarakɛlaw nin waati ninnu kɔnɔ la n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ mini baarakɛlaw ko maa dɔw bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni b'a la ka bila ka bɔ baaraw la o waleya minnu bɛ ka kɛ ban dɔ bɛ ka yira k'a fɔ k'o kɔni kabako ye min bɛ n'a bɛ ka gɛlɛya s'u ma Musa Sanga ye o maa dɔ ye a b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne bɛ baara kɛ tabakoto an bɛ chômage technique la je dis 60% o de taara chômage technique la anw ye dutigi de mɔgɔ taara chômage technique la a bɛɛ ye dutigi de i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ ye du soutien de donc n'i ye soutien de la famille n'i y'o bila ka taa chômage technique kalo 3 i tɛ sara sɔrɔ o ye gɛlɛya ye k'a lase dutigi ma k'a lase du bɛɛ lajɛlen ma a gɛlɛyaba de bɛ an kan ni société o min kan na et puis a kɛra cogo min na an ma avertir a la de quoi a tunun an kan directement a kɛra tan de quoi i y'a fɔ Mali sariya de don donc ni gɛlɛya bɛ chauffeur kan a bɛ se k'a jira gɛlɛya bɛ a bɛ se ka baarakɛlaw bila i n'a fɔ a bɛ se k'i bila ka taa chômage technique la i y'an bila o de la anw fana da n'an tulo ye an ka délégués n'an ka syndicats de an b'olu de kɔ i y'a fɔ olu de olu de ci faamu degun min b'an kan an y'a jira olu de la olu b'a dɔn pour le moment a bɛ o situation kelen de la quoi. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Musa Sanga kan ye a fɔra cogo min na mɛ ni sokɔnɔfɛn tɛ min ye
an bɛ dugawu kɛ fɛn min kɛra k'a fɔ gɛlɛya min b'u kan a fura masa Aramadi bolo ala ka gɛlɛya ninnu k'u furakɛ o hukumu kelen kɔnɔ la bi na fɛɛrɛ jumɛn de k'a ka tigɛ mini baarakɛlaw wulikajɔ minnu bɛ k'u fɛ sen na nin baara ninnu k'a tɛ nin bɛɛ lajɛlen kun bɔ o kuma bɛna ka maa min da o ye Jibiru Jalo ye ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Permis suspension ani ni crise ninnu tɛ ɲɔgɔn ye sira la. Permis suspension sɔrɔla min fɛ c'est que bi Mali la permis min dilen don maliyɛnw ma ani dunanw ma a ka ca ni permis 600 et quelques min dira maliyɛnw ma ka ani dunanw. Mais n'i y'a jateminɛ maliyɛn kelen tɛ yen k'a fɔ ko sera ka petite mini sigi kuma tɛ grande mini ma. Jateminɛ b'a yira k'a fɔ permis ninnu donc dans ce cas mɔgɔw t'a minɛ ka baara kɛ. Mɔgɔw b'a minɛ ka kɛ spéculation kɛla de, c'est-à-dire u b'a minɛ u tɛ baara k'a la u bɛ to ka taa rapport kolonw dilan ka t'o déposer. Bon maintenant olu tɛna baara kɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka baara kɛ yɔrɔ ninnu kan. Ni e mago sera yɔrɔ ninnu ma fana n'i ko i bɛ taa yɔrɔ ɲini u fɛ u bɛ miliyari ko kuma de f'i ye k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ye min don yɔrɔ la a tɛ tɛmɛ miliyɔn 50 kan. Bon c'est vraiment a kɛra sababu yɛrɛ ka Mali activité minière yɛrɛ k'a paralyser complètement parce que yɔrɔ bɛɛ dilen don. N'i wulila bi k'i bɛ taa permis ɲini i tɛ se ka yɔrɔ sɔrɔ a fɔ k'a bɛ dɔ bolo. Mais i bɛ taa lajɛ sur le terrain i bɛ taa sɔrɔ a tigi tɛ baara la yen a tɛ ka foyi kɛ papier in kɔni bilalen bɛ tiroir kɔnɔ yen. Bon ni ala y'a kɛ ni dɔ mago nana se yɔrɔ in ma n'o ko k'a b'a ɲini a bɛ miliyari ko kuma fɔ. Bon nin bɛɛ de dusukasi y'a to vraiment ministre y'a ɲini ko ka permis di ko k'a jɔ fɔlɔ. A jɔli fɔlɔ ka sɛgɛsɛgɛ permis dira mɔgɔ minnu ma est-ce que u n'a ka kan wa est-ce que u bɛ ka baara kɛ a yɔrɔw kan n'u tɛ baara kɛra a yɔrɔ kan u ka fɛɛrɛ kɛ u ka permis ninnu u ka annuler ka b'u bolo mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka baara kɛ a ka di olu ma olu ka o na u ka baara kɛ o de kɛra permis yɛrɛ suspension sababu kun yɛrɛ ye voilà parce que a spéculation ni a namara cayara kojugu wagati dɔw kɛra ministère kɔrɔ dɔw tɛmɛna ye ministère de mines na ni DNGM la olu ye permis ninnu di nisɔn ani jugusɔn u teriw sera parti kunda somɔgɔ kunda o ye yɔrɔ ninnu ta k'a tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ten a nana kɛ sababu an bɛ yɔrɔ dɔ la bi permis bɛ mɔgɔw bolo u tɛ baara k'a kan mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka baara k'a kan n'i y'a jateminɛ permis b'a joli maliyɛn kelen tɛ yen ko petite mini bɛ min bolo e bɛ se k'o faamu cogo di o de nana ni suspension ye ministre y'a jateminɛ k'a fɔ n'ale m'a jɔ ko in bɛ ka talen cogo min na namara tɔ de bɛ juguya ka taa fɛ donc a y'a suspension kɛ a b'a ko ɲɛɲini n'a y'a ko ɲɛɲini n'a ɲɛ sɔrɔla la solution minnu bɛ sɔrɔ a la après suspension bɛ sɔrɔ ka wuli o de ye suspension in ko ye mais suspension in ni problème minnu bɛ morila ni fɛnw sajola ninnu tɛ ɲɔgɔn ye sira la. An balodan ka fɔ ni tun ye Jibril Kanye a fɔra cogo min na ni ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ɲɛta ka ɲɛsan an ka jamana ma n'o y'a kunba ye ala k'o sabati. N'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na sira siribe mun bɛ bolo bi. An karamɔgɔ i ka yamaruya kɔnɔna na an ka bi kɔkan kunnafoniw bɛ taa ni an ye Turki jamana kɔnɔna na. Tɛnɛndon fɛn min ye dugukolo yɛrɛ ale kɛra Turki jamana kɔnɔ tuguni. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na hatakaw fɛ yen nɔ o sababu la mɔgɔ 6,400 olu de ye gɛlɛya sɔrɔ ni wagati in na wulikajɔw bɛ sen na. N'an bɔra an bɛ taa Chad jamana kɔnɔ bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye. Fɛn min ye virus Malburge ni ale yera Cameroun jamana kɔnɔna na ni kalo in kɔnɔna na. Chad kɛnɛya minisiri ale ye wulikajɔw ni fɛɛrɛw tigɛ yaasa ka se ka Chad jamana kɔnɔ don kisi ka bɔ ni banakisɛ in ma. A yirala k'a fɔ ko banakisɛ in yɛrɛ ko ale bɛ sɔrɔ gɛrɛɲɔgɔnyaw fɛ. Ni an bɔra yen an bɛ taa Burkina Faso. Dɔgɔkun tɛmɛlen na Burkina Faso fintigilaka dɔw olu bina jugu ka jan kɔnɔna na o sababu la maa 50 kɔ olu bɔnɛla o ni na fintigilaka o la. Fɛn min ye tɛnɛndo ye Burkina fintigilaka olu ye tajurusara bere ta ni banbagaci ninnu kama. Burkina ale fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛcɛw olu ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ kɔnɔna na u ye banbagaci maa 60 u ye olu bɔnɛ o ni na ni ka tila ka banbagaciw ka bolimafɛnw ka olu caman fɛnɛ ka olu tiɲɛ. Kuma in yɛrɛ bɔra fintigilakaw olu ka ɲɛmaa yɔrɔ la. Waliya in kɛra DU ani Ursi fanfɛla la. Ni an bɔra an bɛ taga Centre Afrique fintigilakaw olu ni banbagaciw karila ɲɔgɔn na Centre Afrique jamana kɔnɔna na. O ko sababu la banbagaciw olu ye se sɔrɔ fintigilakaw kan. Fɛn min ye fintigilaka 4 ye olu bɔnɛla u ni na. U tilala ka taga ni banbagaci maa 20 ka taga ni olu ye ka olu kɛ kasoladen ye. Ni waliya in kɛra Sidikede dugu kɔnɔna na. Banbagaciw ma da o dɔrɔn ma u tilala tuguni ka ni fintigilaka ninnu ka ninnu jaw ta ka u bila bɔlɔlɔw sanfɛla la. Ni wagati na Centre Afrique ma ɲɛmaw bɛ wuli ka jɔ la yaasa ka se ka ni fintigilaka ninnu ka ninnu bɔ bolola toga min na. An bɛ dugawu kɛ fintigila fɛn fɛn bina faso kumabɔli kɛnɛ kan ala ka hinɛ a bɛɛ lajɛlen na. Fɛn fɛn bɛ bolola ni wagati na ala ka o ɲuman bɔ ka fintigilakaw bɛɛ lajɛlen segin ka na u ka denbaya la u wasalen kunna wololi. An karamɔgɔ an ye min sɔrɔ kɔkana kiworo la ni tiɲɛ dɔ. An bɛ dugawu kɛ yarabiya la sira ala ka dugawu minɛ basigi lafiya an ka jamana ka taa se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma
yarabi ala ka kolosuma bada k'o ɲɛsin faso nun kelen bala ile denw ma y'a fɔ ɲɛna ni mɔrɔ min ko diɲɛ ka wuli n'i ka walangolo a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an bɛ fɛn min nɔfɛ o ye basigi ka ɲɛsin an ka jamana ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ala k'o sabati